an balima ke ko k'olu ka ko ko dɔw bɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ale kɔni ta dɔn dalilu b'a la wa dalilu t'a la bon ka fara kɛbaw kan a bɛ fɛ ka ɲininkali n'o y'a ko bɛ cogo min na ayiwa ko nin ye mun ye ko ni salamu bilara ka ban bɛɛ bɛ jɛ ka sɔlatu de kɛ bɛɛ bɛ jɛ ka seli la alayhi u bɛɛ b'a ala ma sɔli u kan kɔrɔta k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ yala ko baasi b'a la

munyi yin galika na an yi runa wuri wulu ba a yi ci ko yanku ba shi ta ala mai nan tarar bashi ba bala ni fen juma'i kira kuwa a alisal salam aku sallu kama ra'aytumuni usalli aku yi na fayi na yi ci goma na kasili an yi kirayen kasili ci di ni silibet damani na yi o kɔfɛ n'a ye fatiya kala a bɛ suran dɔ d'a kan a bɛ taa ruku la n'o ye kiminkuru minɛ ye a bɛ wuli ka bɔ ruku la a bɛ dɔɔnin kɛ o kɔfɛ a bɛ taa sujuru la a b'a ka seli bɛɛ kɛ ten sigili laban n'a ye tahiya kala k'a lamasɔli kɛ tanga bɛ ɲini ala fɛ ka bɔ fɛn naani min ma o kɔfɛ ka dugawu k'a yɛrɛ ye n'a tilar'o bɛɛ la waati min na a bɛ sɔrɔ ka salamu la ni kira ye salamu la salam kira sigi dɔɔnin astahfurulah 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 siɲɛ saba

kafa ale kre fatia ta bejere ka la ko fe amoy fiu Walma mala bebla ko be ka fatia kala suratul fatiya ko kala salamun blalen ko fe misri kono amma oye walma krayi bebla ko be ka la ilaha la wurdi hakedo salamun blalen ko fe ni fe namay ala kre ka seli ni sabo ko men namay la wati sallallahu alaihi wasallam kuma sili seli be kem sallallahu alaihi

Sele ala kre ka chenye, kliye konon chenye, wakile chenye, kemen chenye, chenye kemen joli, nin beke problem chita ala. Men mwoko, kelen di ki kan korotan misiri konon ni solatuyi, to bela jelen ku fo ono fe, anter daludwa ala. Wal mal menm ka fo ku beke jeka fatiak ala, ou fene sanga wulim badu sisa. Anga jena jayorol la, ou sanga wulim badu misiri konon, ou sanga wulim badu nan yon sro konon keyorol la.

alima mi ni konmɔgɔw dekonɛktera juru min b'u ni o juru kɔni wo tigɛra ala ka famiya dama